Découvrez la douceur naturelle des produits Bébé Production. Bébé Production est fabriqué à base des produits 100% naturels. Thé bien-être, thé relaxant, thé gingembre clou de girofle, thé quinqueliba citronnelle, farine d'égari, tapioca, secret femme et maintenant piment épicé. Bon pour le corps, Bébé Production, c'est le bien-être dans votre vie. Ni wagati na aw minnu sigilen bɛ ka lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko bi an bɛ DMSB school sanfɛ o bɛ DMSB ka walanbolo komi kuma bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz ma ale bɛ na pour que an bɛ bakuruba dɔ ta i n'a fɔ an bɛ se ka kalan kɛ an ka kanw na cogoya min na n'o ye bamanankan ye donc an bɛ wele bila ma ale bɛ na an bɛ walawalali k'o la cogoya min na a bɛ wagati jan an bɛ nin kɛ ka di aw ma pour que minnu bɛ ekɔli la ani minnu fana hali ni minnu ma don ekɔli la n'u bɛ ka an ka émission ninnu si a caman bɛ faamuyali k'o la en même temps Aziz y'a fɔ cogoya min na kuma bɛɛ lajɛlen na ni an ye émission kɛ n'a taara an ka chaîne YouTube sanfɛ DMSTV a bɛ se ka image ninnu a bɛ se ka cari en même temps a bɛ se k'o télécharger fana k'a yira denmisɛnninw na an bɛ ka cours min kɛ a bɛ se ka fisaya o ma don n'a nataw la kalan taa sira fana sanfɛ donc o de kama ne b'a fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ lajɛlen na aw ka sɔrɔ DMSTV la aw tɛna fɔ aw jigikɔrɔ wa aw bisimila tuguni DMSTV ka walanbolo sanfɛ komi n y'a fɔ dɔgɔkun ani Aziz bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi tuguni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc folikan b'a bolo a b'o ɲɛsin a ma fɔlɔ sɔnni an ka don an ka bakuruba kɔnɔ tuguni bi Aziz la an ce baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ yen ok mɔgɔ caman fana kɔni bɛ wele kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la k'u ka foli f'i ɲɛna ni fana ni folikan dɔ b'i bolo ani kumasen dɔ b'i bolo sɔnni an ka don bakuruba in fana kɔnɔ bi tuguni jamu kan kɛnɛ kan ko n ye bɛɛ ka foli se mɛn diyara n ye kosɛbɛ n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ anw farafinna jamana ninnu caman ma kɔn ka kunu kanko la an ka ekɔliw retard ma kɔn k'a dɔn donc kanko yɛrɛ de sigilen dɔ de kan kosɛbɛ donc an ma an gɛlɛya ka leçon caman ta k'olu ɲɛfɔ an ka kanw na parce que an ka mɛtiriw fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ k'a dɔn ko mɛtiriw bɛ an ka kanw ni tɔgɔ kan bɛ ka ban donc an bɛ se ka a ɲɛfɔ a la i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na k'u jongler pour que ekɔlidenw hakili ka dayɛlɛ lycéen caman bɛ k'a fɔ an ɲɛna sisan k'u ka mɛtiriw bɛ ka se k'u ka leçon dɔw ɲɛf'u ye dɔw fana b'a la k'olu ka physique su mɛtiriw ko k'a bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di donc o ka diya bɛɛ ye a ma fɔ k'u k'u yɛrɛ sɛgɛn ko k'a bɛɛ traduit non physique livre minnu b'olu bolo est ce que olu mɛtiriw yɛrɛ de y'a traduit non o ka traduire de nana d'olu ma donc u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw de fana bɛ yen minnu bɛ fɛn ninnu kɔrɔ dɔn donc ni sɔn kɛra ma sa an ka kan ka don donc a bɛ ɲɛfɔ ten dɔ o la ni u bɛ bitan ninnu kɛ a ma se hali u ka bitan traduit bitan ti français mais n'a français ma traduit a ka kan na ale y'a ta ten dɔrɔn bitan k'a kɔrɔ fɔ an fana k'a ta ten to an k'a kɔrɔ fɔ gɛlɛya an ka baara kɛ n'a ye dɔrɔn o dɔrɔn de don ten dɔrɔn de don wa a kɔrɔw gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ o bɛ ngo la y'a ye mais bɛɛ ti o dɔn min kɛ o de bɛ ka ko ninnu sumaya dɔɔni donc halisa ni lakɔlimɛtiriw ani AM mɔgɔw ani karamɔgɔw ani ekɔliden somɔgɔw n'olu sɔnna ma sisan ko in bɛ kɛ donc u dan ye dɔrɔn u k'a ɲɛfɔ bamanankan na cogo di minnu fana ɲɛfɔ n ko jateden gɛrɛgɛrɛw ka se parce que puissance ye C de o y'a wele cogo yɛrɛ ye tɛ voilà maintenant gɛrɛgɛrɛw o kɔrɔ de ko naturel misala ni k'i ma ko du lait naturel la o kɔrɔ ye nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ naturel la fɛn ma ɲagami a la voilà fɛn ma ɲagami a la bon hali ni mɛtiriw m'a nin sɛbɛn bamanankan na u k'a fɔ dɔrɔn ko puissance d'un homme naturel o ti dɔwɛrɛ ye o ye fɛn siɲɛ hakɛya de a banna a kɔrɔ o dɔrɔn de a banna foyi wɛrɛ t'a kɔfɛ bilen mais nin ye heure fila de mais a lajɛ an bɛna kɛ miniti da hakɛya min kɔnɔ ko sɛbɛnni o sɛbɛnni n'a bɛ sɛbɛn nin cogoya la a n'a ka se n donc a à la puissance n a à la puissance n o tɛ donc nin bɛ kalan a n'a ka se n a ka se quoi se min bɛ a ye o de ye nin a n'a ka se n wali a siɲɛ n i n'a fɔ a siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba ka sigiyɔrɔma a yɛrɛ la fo n hakɛya la n'an ye misali kɛ sisan i bɛna faamuya donc nin bɛ kalan français la a à la puissance n ou bien a exposant n bamanankan na a siɲɛ n wali ne ou bien a n'a ka se ne o tɛ nin kɔrɔ de ye komi nin ne min filɛ ni an t'a hakɛya dɔn a bɛ se ka kɛ 10, 50, 60 a hakɛya dɔnnen tɛ
ni bɛ sɛbɛn cogo di nin kɔrɔ de ye an b'a fɔ ko ka a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la fo nin hakɛya a bɛ bɛn ka a k'a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la k'a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la k'a sigiyɔrɔma fo nin kɔrɔ de ye ko a hakɛya dɔnnen tɛ i m'a ye hali faransɛ la n'aw ye tɔgɔw cité Musa Sidiki Umu Awa etc a bɛ pɔnpɔnni bila k'a jira k'a tɔw bɛ yen nin fana kɔrɔ de k'a tɔw bɛ yen puissance kɔrɔ de ye nin ye donc se kɔrɔ de ye nin ye siɲɛ hakɛya kɔrɔ de ye nin ye donc siɲɛ hakɛya o ye sigiyɔrɔmali de ye a yɛrɛ la misali la lajɛ a siɲɛ joli bɛ yan nɔ n o kɔrɔ de ye ko ka a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la fo n hakɛya la être bɛ se k'a ɲɛfɔ tan misali la misali ko cogo di n b'a ta a siɲɛ fila o kɔrɔ de ye an bɛ a sigiyɔrɔma a la fo a den joli fo den fila a sigiyɔrɔma a banna puissance kɔrɔ de ye nin n'i ye fɛn fɛn kalantɔ ye kalanso la a jigiya k'a fɔ ko a ɲɛdɔnna k'a ban de fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka kalan mɔgɔw kun ni fɛn fɛn ma ɲɛdɔn olu ti kalan mɔgɔw kun o tɛ nin ye o misali ye an ka misali wɛrɛ ta b siɲɛ 5 o kɔrɔ ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko b ani a ninnu bɛ se ka kɛ jatedenw ye dɛ an bɛ tila ka n'o misali di donc nin tɛ b ye dugumata filɛ sanfɛta filɛ aw bɛ dugumata de sigiyɔrɔma a yɛrɛ la ka dugumata sigiyɔrɔma a yɛrɛ la fo sanfɛta in hakɛya b ka sigiyɔrɔma a yɛrɛ la tuguni b ka sigiyɔrɔma a yɛrɛ la ka sigiyɔrɔma a yɛrɛ la ka sigiyɔrɔma a yɛrɛ la fo 5 1 2 3 4 5 nin kɔrɔ de ye nin nka abada mɔgɔ kana fɔ ko nin ko kɔrɔ de ye ko ka a ko k'a sigiyɔrɔma 2 la nin kɔrɔ de ye la nin ni ne bɛ mɔgɔ caman lafili a siɲɛ 2 o kɔrɔ tɛ ko ka a sigiyɔrɔma 2 la dɛ la a kɔrɔ de ye ko ka a sigiyɔrɔma a la fo siɲɛ 2 voilà fo siɲɛ 2 maintenant a siɲɛ 3 o kɔrɔ ye a k'a sigiyɔrɔma a k'a sigiyɔrɔma a donc an ka misali di ni jatedenw ye 4 siɲɛ 2 o bɛ bɛn 4 sigiyɔrɔma 4 3 siɲɛ 5 o bɛ bɛn 3 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 3 voilà nin kɔrɔ de ye nin o tɛ an k'a lajɛ tuguni 2 sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn joli ma o bɛ bɛn 2 sigiyɔrɔma 2 sigiyɔrɔma 2 an k'a lajɛ dɛ 2 sigiyɔrɔma 2 o tɛ 4 ye 4 sigiyɔrɔma 2 o tɛ 8 voilà o tɛ o bɛ bɛn an k'a lajɛ tuguni n'a sɔrɔ 2 siɲɛ 3 n'o bɛ bɛn an bɛna lajɛ quoi n'a bɛ bɛn 2 sigiyɔrɔma 3 an bɛna lajɛ n'a bɛ bɛn ma an bɛna lajɛ o tɛ i n'a fɔ n ko ninnu min tɛ kelen ye voilà ni mɔgɔ min y'a sɛbɛn tan an k'a jate dɔrɔn 2 sigiyɔrɔma 3 ne ka faamuyali la o bɛ bɛn yala 6 ni 8 ye kelen ye wa ni 6 ni 8 tɛ kelen ye o b'a jira k'a fɔ ko nin kɔrɔ tɛ nin abada donc ça veut dire que ça c'est différent de ça kɔrɔ nin tɛ bɛn nin ma donc mɔgɔw kana o fili kɛ k'a fɔ dɔrɔn ko n'a fɔra ko a siɲɛ 2 i bɛ a sɛbɛn dɔrɔn k'a sigiyɔrɔma 2 la i m'a ye sigiyɔrɔmali o ye nin siɲɛ hakɛya o ye min bɛ sanfɛ o y'a ka se de a ɲɔgɔnna hakɛ min b'a yɛrɛ kunna o de ko don a faamu voilà donc nin tun ye ka puissance ninnu misaliya yira mɔgɔw la a bɛ n'a fɔ ni n ko 7 puissance 3 donc a bɛ fɔ 7 siɲɛ 3 yali 7 siɲɛ 3 hali français la mot dɔw bɛ kɛ livre kɔnɔ cogo min na i t'a sɔrɔ maître leçon dilantɔ bɛ ɲɛfɔcogo nɔgɔman dɔ sɔrɔ o la min ka ɲi ni livre kɔnɔ ta yɛrɛ i y'a ye a bɛ n'a fɔ n'an bɛna se
terminal ka leçon dɔ bɛ yen ko projectile filifɛnw ni ne ye nin minɛ sisan k'a fili ka yɛlɛn sanfɛ walima k'a fili k'a d'e ma ou bien militaire bɛ bɛrɛdɛmu gɔlɛ ci cogo min na o bonfɛn ninnu gɔlɛ ninnu n'a sera olu ma i bɛna ye ko gɔlɛ ye bonfɛn ye i bɛ sira di bonfɛn min ma ka sira dɔ d'a ma a k'o ta quoi an bɛna se olu ma donc ni 7 siɲɛ 3 ne ɲɛ b'a la o fɔcogo de ka teli kosɛbɛ o ka nɔgɔn 7 siɲɛ 3 o kɔrɔ de ye 7 tɛ siɲɛ 1 sigiyɔrɔma 7 tɛ siɲɛ 2 ye sigiyɔrɔma 7 donc n'u ko sisan k'a k'a jate i bɛ sɔrɔ k'a jate 7 sigiyɔrɔma 7 o ye 49 k'o sigiyɔrɔma 7 donc k'o kɔrɔ sɛbɛn o ye n'u ko ko k'a jate mais comme yan an bɛ ka se yɛrɛ de bakuruba siɲɛ hakɛya in an b'o de bakuruba yira ekɔlidenw na u k'a faamu donc an b'a ɲini mɛtiriw fɛ u ka se ka ɲɛfɔli surunya tan de hali n'u ye leçon titre sɛbɛn bamanankan na u ka a yɔrɔ dɔw ɲɛfɔ tantɔ bon komi n y'a f'i ye n ko jate se ninnu filɛ n ka fɛn bɛɛ ɲɛdɔnnen don o tɛ i y'a fɔ voilà donc bɛnkanw de fana b'a la a bɛ labaara ni min ninnu ye n'a bɛ f'o ma ko propriété o cɛ minnu b'a bolo donc formule olu la a bɛnkan fɔlɔ a bɛ kalan gafew kɔnɔ cogo di ko n'aw ye a siɲɛ hakɛya dɔ ta i n'a fɔ ne ye k'a sigiyɔrɔma a kelen in na a siɲɛ hakɛya dɔ me ye o bɛ bɛn jumɛn ma o bɛ kɛ cogo di u ko n'a bɛ tan n y'a fɔ n ko nin ye dugumata ye nin ye sanfɛta ye i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a lajɛ ni ne bɛ sanfɛ nin bɛ duguma a bɛ fɔ nin ma ko base a bɛ fɔ nin ma ko exposant base tɛ min duguma min bɛ duguma donc ko n'a dira o ma tan an yɛrɛ kɔni bɛɛ ɲɛ b'a la mais ni ne a bɛɛ bɛ se ka kɛ jatedenw ye nka u tɛ kelen ye nka dugumata ninnu bɛɛ ye a kelen ye k'aw bɛ dugumata kelen sɛbɛn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan a banna bɛnkan ma teli an bɛ dugumata kelen sɛbɛn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan bɛnkan banna a banna n'o ye siɲɛ hakɛyaw jate de ni dugumataw ye kelen ye an bɛ dugumata kelen sɛbɛn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan a banna a siɲɛ ne ye k'o sigiyɔrɔma o a kelen na a siɲɛ me ye o bɛ bɛn jumɛn ma a bɛ dugumata kelen sɛbɛn dɔrɔn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan an tɛ dugumata kelen de sɛbɛn dugumata ye jumɛn ye an b'o sɛbɛn an bɛ sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan sanfɛta ye jumɛn ye ne ye o fara me kan banna propriété fɔlɔ banna exemple a misali donc comme a fɔ ko misali donc ms quoi misali tɛ misali la 7 siɲɛ 2 k'o sigiyɔrɔma 7 siɲɛ 4 ɲɛ t'a la an ka dugumataw ye kelen y'a ye nka an ka sanfɛtaw de tɛ kelen ye olu tɛ kelen ye o kɔrɔ de ye k'an bɛ dugumata kelen de sɛbɛn an bɛ jumɛn de sɛbɛn sisan 7 an bɛ 2 o fara 4 kan ɔ yɔrɔ an ye nin kɛ an bɛ se ka nin jate o kɔrɔ ye 7 sanfɛta sisan 6 an b'a fɛ n ko yan'an bɛ tilankɛ yɛrɛ kɛ mathématicien non o kɛ mathématicien ni ne b'a to n'i ye faransi littéraire minnu bɛ lettre kɛ France n'u ye mati minɛ i ɲɛna f'i dabali bɛ ban parce que n'i ye fɛn fɔ k'olu y'a kɔrɔ dɔn i b'a fɔ i français la sisan ko a à la puissance n fois a à la puissance m la propriété c'est quoi on écrit un seul facteur et on additionne les exposants n'i y'o fɔ a tigi bɛ kan mɛn o directement a b'a dɔn on écrit la base an bɛ base sɛbɛn directement a b'a dɔn nin de ye base ye nin ye exposant a bɛ base sɛbɛn on additionne les exposants a b'a dɔn sanfɛta nin de ye exposant donc additionner ça veut dire plus ou bien ɔ m'an fɛ yan i b'a sɔrɔ minnu bɛ littéraire kɛ o tɛ don mati olu tɛ don mati kɔnɔ ko parce que mati ka gɛlɛn kan de don maintenant ni bamanankan don sisan mɔgɔ min bɛ lettre kɛ i bɛna fɔ a ye ko bɔn ko mati la ko n'u ye nin bɛnkan sugu d'aw ma k'an bɛ dugumata kelen sɛbɛn ko ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan hali sɛnɛkɛla bɛ nin dɔn an bɛ dugumata kelen sɛbɛn ɔ dugumata kelen sɛbɛn a filɛ nin sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan an ma ban wa a banna a bɛ n'a fɔ tuguni n'u y'a di yan 9 siɲɛ 10 k'o sigiyɔrɔma 9 siɲɛ 2 o tɛ dugumataw ye 9 ye sanfɛtaw de tɛ kelen ye o kɔrɔ ye k'an bɛ dugumata kelen sɛbɛn 9 an bɛ sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan an ma ban wa 10 o fara 2 kan 9 siɲɛ 12 10 donc n'u ko de sisan k'i ka nin jate nin de kɔrɔ ye ka 9 sigiyɔrɔma 9 sigiyɔrɔma 9 sigiyɔrɔma 9 fo 9 12 kɔrɔ dɔ ye i y'a ye n'i ye nin fɔ denmisɛnnin ɲɛna a yɛrɛ b'a ye
donc n'a dira tan dɔrɔn an bɛ tugumata kelen sɛbɛn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ tɛmɛ tugumata kelen sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan i ka t'o don tigi ma composition na a b'a ye dɔrɔn n'a bɛ taa an bɛ tugumata kelen sɛbɛn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan a banna. non a bɛ faamu. bon an bɛ se ka nin sama ni dugumataw kɔni ye kelen ye hali n'u y'a juru janya kosɛbɛ a bɛ den kelen dɔrɔn de sɛbɛn misali ko cogo di a siɲɛ ne k'a sigiyɔrɔma o a kelen siɲɛ me k'a sigiyɔrɔma a p k'a sigiyɔrɔma a t a bɛ bɛn dugumataw bɛɛ ye kelen an bɛ dugumata kelen sɛbɛn an bɛ sanfɛtaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. ko mati naloma baara de sɔn tɛ bɛnkan filɛ o kɔrɔ de ye duuru siɲɛ fila o sigiyɔrɔma duuru siɲɛ saba o sigiyɔrɔma duuru siɲɛ tan o sigiyɔrɔma duuru siɲɛ kelen o bɛ bɛn duuru an bɛ duuru dɔrɔn sɛbɛn fila o fara saba o fara tan o fara kelen o bɛ bɛn duuru duuru tan ni wɔɔrɔ a jinɛma dɔ bɛ yen. non a bɛ faamuya dɔrɔn. jinɛma dɔ t'a la o tɛ i b'a dɔn a ma ɛri kelen sɔrɔ fɔlɔ. non a ma ɛri kelen sɔrɔ. baasi tɛ an bɛ taa bɛnkan filanan. ko min fɔ kanko b'a la sinon an ka littéraire tɛ don mati la dɛ. awɔ e bɛ a kɛra sababu ye ka mathématique ye kan de scientifique ka kan de mathématique ye physiciens b'u mago ɲɛ a la biologistes b'u mago ɲɛ a la chimistes bɛɛ hali littéraire bɛ baara kɛ ni mathématique ye mais o ye mathématique k'an bolo jinɛya ko dɔ ye bɛɛ siranna mati ɲɛ bɛɛ taara faculté de langue ni faculté de droit la non fili de don o de la i b'a ye an ka mɔgɔ kalannenw ka denmisɛnninw ka ca u tɛ se ka baara sɔrɔ fɛɛrɛ fana tɛ gouvernement bolo ka baara d'u ma donc kojuguba de don donc nin bɛ cogo min na an bɛ mɔgɔw k'a kɛ ten ko n'an ye tableau effacé k'a tɛ ye kosɛbɛ donc DMS TV mago bɛ tableau la. an mago bɛ tableau la ni tableau sera ka sɔrɔ a bɛ diya n ye. an b'a kɛ cogo dɔɔni bon nin tɛ nin ye maître bɛ nin de ɲɛfɔ classe kɔnɔ français la ekɔlidenw taara ta o maître kelen bɛ tila tuguni ka cours privé organisé ekɔliden somɔgɔw bɛ taa i y'a sɔrɔ sisan den i bɛ privé sara i den ye ka cours privé sara ye ko den kelen ka tila ekɔli la k'a ma baara sɔrɔ. kuma ka ca. o y'a sɔrɔ a ye san 12 kɛ baara kalan t'a la fo bac foyi tɛ yen an bɛɛ bɛ k'ale ne fo n'i yɛrɛ tora congé fɛ i bɛ to ka taa fɛn min kɛ wa i bɛ to min kɛ a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'o ye kunfin baara de ye fili bɛ yen donc bɛnkan filanan ko cogo di ni tun ye n'an y'u sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na o tɛ bɛnkan bon hali faransi dannen don dɛ a tɛ falen bɛnkan filanan ko n'an ye a siɲɛ hakɛya dɔ d'aw ma ne ye o bɛɛ siɲɛ p a siɲɛ hakɛya quoi siɲɛ kelen siɲɛ fila voilà ko n'a bɛ tan bɛɛ k'a dɔn a ka diya bɛɛ ye ko nin fɛn in bɛ sigiyɔrɔmali de ko fɔ o kɔrɔ de ye k'an bɛna nin sigiyɔrɔma nin na o ko nin bɛnkan kɔrɔ de ye ko a bɛ dugumata sɛbɛn a bɛ sanfɛtaw sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na a banna. donc minnu bɛ sanfɛ olu bɛ sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na. a banna. dugumata bɛ to a nɔ na. a banna. o misali ye jumɛn ye. misali ko cogo di. fila siɲɛ saba o bɛɛ ye siɲɛ naani o bɛ bɛn joli ma ka taa an ka a filɛ an ka n filɛ an ka p filɛ donc an bɛ fila sɛbɛn ka sanfɛtaw sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na saba sigiyɔrɔma naani o bɛ bɛn donc mathématique fana na yala an ye bɛnkan labaara ka ban an b'a lajɛ min bɛ se ka jate dɔrɔn an b'o jate min tɛ se ka jate an b'o to yen o bɛ bɛn fila saba sigiyɔrɔma naani bɛ bɛn 10 ani fila ma a banna a kɔrɔ kelen filɛ. o dɔrɔn de don a faamu voilà hali n'o ye nin caya a bɛɛ ye kelen misali n'u ye a kɛ tan ka dɔ wɛrɛ fara a kan i n'a fɔ n'u ko tan ko a ne p a bɛɛ ko sigiyɔrɔma k'a la ne yɛrɛ de bɛ ka ninnu fara fara kan dɛ o bɛ bɛn a
ni ko sigiyɔrɔma ni o sigiyɔrɔma ni sanfɛ ta ninnu kɔni bɛ sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na dɔrɔn ka taa nin ye misali bannen sabanan ko cogo di bɛnkan sabanan ale ko yan dugumataw tun ye kelen ye sanfɛtaw tɛ kelen ye o tɛ bɛnkan sabanan ko sisan ni sanfɛtaw ye kelen ye dugumataw tɛ kelen ye i n'a fɔ a siyɛn ne k'o sigiyɔrɔma b siyɛn ne i m'a ye sanfɛtaw ye kelen dugumataw tɛ kelen ye bɛnkan ko cogo di bɛnkan ko a bɛ i n'a fɔ yan min ninnu ye kelen ye n k'an y'o den kelen de sɛbɛn ka sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan mɛ yan sigiyɔrɔma ale tɛ nin ni cɛ yan an b'olu sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na ka sanfɛta den kelen sɛbɛn sanfɛta fila bɛɛ tɛ sɛbɛn nin fana na kelen dɔrɔn o ko cogo di ko a bɛ kɛ tan a bɛ a k'a sigiyɔrɔma b la ka n kelen bila a kunna bala ka dugumataw sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na ka sanfɛtaw kelen bila i n'a fɔ ni n ko saba siyɛn duuru k'o sigiyɔrɔma duuru siyɛn duuru m'a ye a b'a la an ka nin ye a ye nin ye b i y'an b'a la o tɛ kelen ye olu tɛ kelen ye mɛ ninnu ye kelen ye o kɔrɔ de ye nin fana bɛ se ka jate tan duuru a bɛ se ka jate voilà a banna a kan ka o de la quoi mɔgɔw b'a fɔ ko fɛn ninnu traduit ko san joli an mɔdenw tile o ko tɛ leçon filɛ nin ye a filɛ a bɛ n ka téléphone de kɔnɔ b'a lajɛ dɔrɔn bɛnkan ko cogo di a filɛ activité D activité yɛrɛ ti baara ye baara min kan ka kɛ a kan ka dege baara min na propriété sur les puissances sew ka tiɲɛ point barre a banna maintenant ni gouvernement y'an ka langue officialisé sisan ni dɔnbaga baden de bɛ yen hali mɛtiri kɔrɔ minnu bɛ retraite la minnu ye denna fila i b'a dɔn tagama ninnu senfɛ n ye fɛn caman faamu dɛ i b'a dɔn mali service baw la min ninnu ye bamanankan kalan dugu ma i b'a dɔn olu de bɛ service la sisan olu de bɛ service la u caman ba ko ne ma k'olu ye bamanankan kalan ekɔli la donc n'a taara sisan olu hali olu caman bɛ retraite la u bi fɛn ninnu dɔn quoi u bɛ na dɔrɔn dan hali u b'a baara kɛ so kɔnɔ dɔrɔn semaine o semaine mɔgɔ dɔ bɛ tɛmɛ ka taa ta ka na n'a ye ka na kɛ livre ye an bɛ ka nin fɛn minnu fɔ français la français ka miirina t'a bɛɛ ye o ni français tun b'a traduit u ka kan na an tun bɛ taa kalan bon n'an fana b'a traduit an ka kan na mɔgɔ t'a kalan a tɛ kalan o de la u b'a fɔ ko kan n ko kan bɛ kulɔ de kan bɛ kulɔ cogo di i ka kan a bɛ fɛrɛ cogo di i bɛ wali dɔnniya de ta ka n'a yɛlɛma i ka kan kɔnɔ o la e kelen sɛgɛn min kɛ sisan ka dɔnniya sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ na e kɔ olu bɛ lafiya e m'a ye tubabuw kɔ lafiyalen don n'a ma yan tubabuw ta olu ka mɔgɔ kɔrɔw de tun sɛgɛnnen don sisan taw bɛ ka lafiya parce que fɔlɔ u tun bɛ baara kɛ ka bila bitaw ɲɛ an taw an bɛ fɛ de ko denmisɛnninw de ka baara kɛ anw ye i ɲɛ b'a la an ka miirinaw tɛ kelen ye o de la u b'a dɔn ɲɔgɔn kun na ko kɔ i ka muso ta ko la ko i den bɛ kɔn k'i ta i tɛ fili la peut-être sɔrɔ e de kan ka i jija fɔlɔ i den ka yɛlɛ mais e yɛrɛ bɛ ka den yɛrɛ wulibali fɔlɔ e bɛ ka i yɛrɛ ka problème sigi o kan ka tila den yɛrɛ fana ta bɛ den yɛrɛ kan o den bɛ don da la cogo di ko den k'e ta den bɛna ka problème kɛ ale bɛ tila ka e ta kɛ donc fantanya tɛ se ka ban i ɲɛ b'an ka miirinaw la donc ni anw ye nin traduit bi an ka kan na mɔgɔ minnu bɛ na anw kɔ olu b'a traduit bilen yan olu t'a traduit bilen continuer n'a ka taa wa nin filɛ bamanankan na kaban nin traduilen a danganalen don ne la ka ban donc mun wɛrɛ bɛ yen tuguni foyi tɛ yen ne yɛrɛ t'an siran kun dɔn quoi donc nin tun ye bɛnkan sabanan ye a misali filɛ nin ye an bɛ taa ɲɛfɛ n ko ko gɛlɛn tɛ non a man gɛlɛn a man gɛlɛn o nin sababu la caman bɛna dɔn k'a fɔ ko mati fana bɛ se ka kɛ hali ni bɛ littérature kɛ awɔ kɛ n bɛ misali dɔ di nin kan ka misali wɛrɛ di nin kan nin misali dɔ ko cogo di tan siyɛn fila sigiyɔrɔma duuru o kɔrɔ ye an bɛ tan sɛbɛn an bɛ ninnu sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na fila sigiyɔrɔma duuru o bɛ bɛn tan sigiyɔrɔma tan y'a ye donc hali n'u y'a di exercice la o bɛ kɛ tantɔ de nin fana o ɲɔgɔnna kelen a y'a la
ah diɲɛ moderniser cogo de y'a kɛ dɛ tubabu fɛ yen tubabu professeur bɛ taa jɔ a ka ordinateur b'a bolo a kɛlen don k'a projeter sɛbɛnni ba in o t'o la n'an fana ta b'an ka téléphone na an ka bɔ ka taa n'a ye o mana bɔ yen tilan fana b'a la o bɛnkan fana bɛ yen tɛ bɛnkan naaninan ye bon hali ni n'a ye fɔ ninnu ma de ko chiffre romain ka jateden ni maa tɛ ni français la a bɛ français la chiffre romain o filɛ nin français la nin a bɛ anglais la mais munna tɛ se k'a fɔ ko romain ka jateden an fana k'a ta ka baara kɛ n'a ye o bɛ se k'a fɔ ne tɛ nin gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ la n'a fɔra ko anw y'an ka bamanankan kuma daminɛ ni tile filanin na ka mɔgɔw la faamuya bamanankan kan constitution ko la k'u la faamuya kan kiiri ko la k'u la faamuya kan wari ko la o san 1 san 2 kɔnɔ ka tila tuguni ka na fo ka don école la ka kɛ école traditionnelle la i ɲɛ b'a la donc an ka teli an ka langue la ka tɛmɛ français kan a ka teli n'a ye an ka teli ka tɛmɛ français kan bon o de la an bɛ se ka retard gɛn k'a minɛ i n'a fɔ n bɛ histoire fitinin lakale bombe cira japon na dɔrɔn Hiroshima parti o y'a sɔrɔ a tun tɛ Hiroshima bolo américain ka politicien dɔ ko pour que Hiroshima bombe in sɔrɔ ko f'a ka san 10 kalan kɛ sinon a tɛ sɔrɔ Hiroshima sera allemand dɔ ma langue mɛnni nɔgɔya fɛ langue Hiroshima bombe in ɲɛ sɔrɔ san 4 donc 100 ans Hiroshima gɛn ka kɛ san 4 ɲɛ b'a la a teliyala wa sumayara non a teliyara bon anw ta filɛ n'an bɛ kalan k'an ka kan na san 1 san 2 dɔrɔn ninnu bɛ segin ka na 6e ni 5e année la denmisɛnninw ne ye nin yɛrɛ 5e année école den na a b'a kɛ gɛlɛya foyi si t'a la voilà donc tilani na o bɛ taa a siyɛn ne k'o tilan a kelen in na a siyɛn me i m'a ye bɛnkan ko n'a bɛ tan yan ti foyi kɛ a bɛ a kelen sɛbɛn yan nin ma fara nin kan o farala o kan yan ta a bɛ dugumata bɔ sanfɛta la a bɛ dugumata nin a b'o bɔ nin na k'o bɔ sanfɛta la awɔ donc nin a bɛ dugumata bɔ la a banna bon nin bɛ se ka démontrer dɛ a bɛ se ka yira mais o yira kun tɛ denmisɛnnin ninnu donc a kɔrɔ de ye nin misali ko cogo di 5 siyɛn 7 k'o tilan 5 siyɛn 2 la o bɛ bɛn an bɛ 5 kelen sɛbɛn siyɛn 7 ka siyɛn 2 b'o la a bɛ bɛn 5 siyɛn 5 n'i tɛ nin yan ni mɔgɔ min ye nin sɛbɛn tan a lajɛ dɛ 5 siyɛn 7 k'o tilan 5 siyɛn 2 la a bɛ bɛn a lajɛ dɛ 5 siyɛn 7 filɛ 5 kelen fila saba naani 5 wɔɔrɔ 7 o tɛ 5 siyɛn 2 5 o tɛ min bɛ sanfɛ ani min bɛ duguma an b'olu bɔ yen kelen a tɔ ye 1 fila saba naani 5 o ye 5 siyɛn joli siyɛn 5 a tɛ nin non nin fana sera surumani dɔ donc ni ɲɛ b'a la nin ka teli ni nin ye donc nin ye k'a tiɲɛ de yira donc hali ni nin dira ekɔliden ma n'a y'a kɛ nin kɛcogo la ani ekɔliden min y'a kɛ nin kɛcogo la o bɛɛ bɛ jaabi kelen sɔrɔ mais n'i taara n'a ekɔliso la o nin démonstration minnu filɛ misali minnu filɛ i b'a sɔrɔ misiw caman tɛ nin di mɔgɔw ma u bɛ nin kɛ dɔrɔn ka tɛmɛ mais ni nin fana farala kan est ce que nin fana tɛ mɔgɔw parce que hali o don ni saka fana bɛ k'a lajɛ an ka caméraman bɛ k'a dɔw lajɛ an y'a ye radical la Azizi o fɛn dɔw yira dɔrɔn yɔrɔnin kelen mɔgɔ bɛ se k'a faamuya mais ne ma deli k'a ye an ka mɔgɔ bolo ma tigi ka caya dɛ mais ma deli k'a ye voilà bon normalement ni ka bɔ san fɔlɔ la ka taa san 9 o kɔrɔ ye littéraire fara scientifique ka bɛɛ kan ka se nin na mun na parce que Mali la k'a daminɛ première année fo 9e spécialisation tɛ yen n'o tɛ yen spécialité de tɛ yen a bɛɛ bɛ kalan sugu kelen de kɛ donc o kɔrɔ ye bɛɛ kan ka nin dɔn les BABA bɛɛ kan ka nin dɔn ne bɛ ka nin min kɛ nin maths de mais ne physique de kɛ n yɛrɛ bɔra a kalama k'u y'a physique tɔgɔ datugu ɲɛna tuguni physique théorique u y'a datugu Mali la a datugura voilà donc scientifique bɛna former cogo di sisan fili bɛ yen o de la ne ko n ko Mali taga ɲɛ n ko mɔgɔ ko tɛ Asimi de bɛ yen o mais mun na a datugura mɔgɔ k'a video cari kosɛbɛ Asimi de bɛ yen mun na physique théorique datugura Asimi dun ka garde corps bɛ jɔ ni marifa min ye o miirina bɛ bɔ olu physique mɔgɔw de la mais o t'a yira k'a miirina bɔra jamana bɛɛ de ka physique mɔgɔ la
n'a mirina bɔra min na Italie ou bien n'a bɔra min na Allemagne n'u taara ɲɔgɔn ye la o tigi b'a ka hakilina in lawaleya k'a yira filɛ nin ye bɛɛ b'a ta ka taa n'a ye ka dugu la u y'o de fɔ an ye progrès science taara ɲɛ ten de internationalisation de la science k'a dɔn ko forobaya o de la ne ko n k'an ka kalan kun tɛ kodɔn ye n'an ka kalan kun ye kodɔn ye ko science kan ka forobaya k'a internationaliser o b'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement kan ka se san o san ka école tan bila ka taa Chine san o san ka tan bila ka taa Amérique ka tan bila ka taa France u ka taa mun kɛ u bɛ taa dɔnniyaw ta ka na u bɛ taa dɔnniyaw ta ka na n'u nana n'a ye sisan u bɛna yɛlɛma an ka kan kɔnɔ an ka kan fana bɛ fɛrɛ Chine waritigiw i b'i tɛgɛ kuru la a baden de bɛ yen minnu n'u y'u ka kalan kɛ Angleterre ni Amérique ka segin ka na Chine ka n'u ka kalan lawaleya mais yan yɛrɛ n'i ka kalan yɛrɛ sera licence la c'est fini master n'i ka somɔgɔw ma sara a tɛ sɔrɔ. O tɛ sara. Mais an bɛ se k'o ta cogo di k'o da président dɔ la o kɔrɔ de anw tɛ yen an ka taa ɲɛ an hakili t'a la fili de don voilà donc ninnu filɛ science ko ni littéraire côté nin na nin kɔrɔ de ko bɛɛ kan ka dɔn 8e b'a sɔrɔ littéraire ni scientifique ko kuma tɛ a bɛɛ kan ka dɔn même si tu es fort en lettres n'i bɛ 8e na i bɛ nin kɛ a ka diya i ka zoro sɔrɔ a la mais mathématique ninnu ɲɛfɔ cogo de bɛ écoledenw ba ma i m'a ye o dɔrɔn bɛɛ de don donc ni tilani ta bɔra yen donc ka an ye tamasiyɛn tilan bɛɛ kɛ dɛ sigiyɔrɔmaliw ni ninnu ni tilaniw o tɛ donc u bɛ bɛn ɲɔgɔn ma cogo di u ka bɛn ɲɔgɔn ma bɛ kɛ cogo di an bɛ jama ka hakɛ to an b'a to a bɛ ja dɔɔni komi jama y'o laɲini ko gɛlɛnbaw tɛ o mais o t'a yira ko mɔgɔ kelen bɛ se fɛn bɛɛ la o ayi non o tɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de tun bɛ se fɛn bɛɛ la munna tubabuw ka spécialité bɛ caya ko karisa bɛ yen nin bɛ moteur dɔrɔn de dɔn nin bɛ ampoule dɔrɔn de dɔn munna o bɛ caya a pour a bɛɛ ta bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ta bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bon ko ka ni se ninnu kalan u bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ma yɔrɔ dɔw la n'u bɛnna ɲɔgɔn ma a bɛ jate cogo di misali la ni n ko ko a siɲɛ x nin dadɔnnen tɛ x kɔrɔ tɛ foyi inconnu kɔrɔ tɛ foyi ye dɔrɔn fɛn min hakɛya ma dɔn a banna min hakɛya ma dɔn français la inconnu sugudɔnbali a ma si dɔn donc an kan k'a si dɔn k'a ɲini k'a si dɔn a fɔ o de ma ko résoudre misali la joli de bɛ se ka fara 5 kan n'a bɛ bɛn 7 ma an b'a kɛ n'a fɔ an t'o da dɔn dɛ joli de bɛ fara 5 kan joli an t'a da dɔn n'a ye min diya i b'a kɛ x ye n'a ye min diya i b'a kɛ y ye k'a fara 5 kan a kan ka bɛn 7 ma an t'a da dɔn dɛ mɔgɔ bɛna f'u kunfɛ mais o tɛ an b'a lajɛ an mago bɛ sidɔnbali in de la ni an ɲɛ b'a la y tɛ nin na y tɛ nin na a bɛ taa ni nin de ye nin fan fɛ k'o ta ka bɔ yan ka taa n'o ye parce que an mago bɛ y de la donc a filɛ i m'a ye y bɛ bɛn nin bɛ taa min f'ale ka na yan nɔ donc y bɛ bɛn a filɛ a bɛ bɛn 7 k'o dɔgɔya ni 5 ye donc 5 in bɛ bɔ yan ka na kɔfɛ donc o tɔ bɛ bɛn 2 ma donc o kɔrɔ ye n'i ye 2 de fara 5 kan a bɛ bɛn 7 ma ni a fɔ ne ma ko équation an bɛna se nin fana ma bon n'an bɛ s'a ma n b'a fɔ bɛɛ ye équation une équation a welecogo gɛrɛgɛrɛ o bɛ yen n ko la o dɔnnen don denna fila ka kalansen in fana fɛ o dɔnnen don mais ne ni mɛtiri bɛna taa n'a ye cogo min na an bɛna to équation na ka tila k'a to une équation na o de la n y'a fɔ n k'an tɛna titre bɛɛ falen dɔndɔni de don an bɛ taa n'a ye dɔndɔni de donc équation ye sɛbɛnnisɛn o sɛbɛnnisɛn ni égal b'u ni ɲɔgɔn cɛ maintenant an ka na bamanankan na dɔɔni équation ye sɛbɛnnisɛn o sɛbɛnnisɛn ni bɛnɲɔgɔnma taamasiyɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ une équation ye sɛbɛnni o sɛbɛnni ni inégalité b'u ni ɲɔgɔn cɛ inégalité kɔrɔ ye jumɛn ye bɛnbaliya o kɔrɔ ye u dakɛɲɛnen tɛ donc dakɛɲɛnenw ni dakɛɲɛbaliw minnu dakɛɲɛnen don o bɛ wele ko équation minnu dakɛɲɛnen tɛ o bɛ wele ko inéquation point barre ok y'a faamu o faamuyala donc an bɛna siɲɛ hakɛyaw bɛn ɲɔgɔn ma ko h siɲɛ x k'o bɛn a siɲɛ p an b'a jateminɛ dɔrɔn dugumataw ye kelen yala ni dugumataw ye kelen i b'a sɛbɛn yɛrɛ filɛ dugumataw ye kelen ye o kɔrɔ b'a jira ko sanfɛtaw fana ye kelen ni ye x kɔrɔ sɔrɔlen
an fo x be p ma an x non na bla ni p an ala je donc a ni be yelma ka p o be ben a ni fana be yelma ka p on ni ba te clair o be clair wala misali la duru chien x o be ben duru chien nani ma mo ko be kan ni so donc an ga jete mne dugumataw be cogo di olu bɛɛ kelen duuru bɛ bɛn duuru ma o kɔrɔ ye x fana bɛ bɛn naani ma o ye nin kɔrɔ ye o tɛ n'u y'a di sisan fila siyɛn x k'o bɛ bɛn misali la naani ma bon bɛnkan ko cogo di an b'an gɛlɛya tuma bɛɛ ka dugumataw de kɛ kelen nin ye fila ye nin ye naani ye an yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ se ka naani sɛbɛn cogo di fila sɛbɛn cogo la an b'a dɔn ko naani bɛ bɛn fila sigiyɔrɔma fila an ka taa donc nin kɔrɔ ye fila sigiyɔrɔma fila nin bɛ bɛn fila siyɛn joli ma fila sigiyɔrɔma fila fila siyɛn fila tɛ ou bien donc nin kɔrɔ ye ko nin sɛbɛnni in fila siyɛn x k'a bɛ bɛn fila siyɛn fila dugumataw ma kɛ kelen ye a bɛɛ kɛra kelen ye ni dugumataw ye kelen ye fila bɛ bɛn fila ma nin kɔrɔ ye x fana bɛ sanfɛtaw fana bɛ bɛn ɲɔgɔn ma donc x bɛ bɛn 2 ma o bɛ fila ma n'i ye nin den in bila yan nɔ a bɛ kɛ 2 puissance 2 o fana bɛ bɛn nin 4 kelen ma a banna n'o bɛɛ ma n'u y'a misaliya wɛrɛ di ko saba siyɛn x a tɛ k'o sigiyɔrɔma saba siyɛn fila k'o bɛ bɛn an k'a kɛ 20 ani 7 nin bɛ bɛn nin ma a bɛ taa cogo di saba bɛ yan saba bɛ yan bɛnkan ko cogo di ko n'u ye siyɛn hakɛyaw di aw ma ni dugumataw ye kelen an bɛ sanfɛtaw kɛ cogo di sanfɛtaw bɛ fara ɲɔgɔn kan donc an bɛ sabaden kelen de sɛbɛn o tɛ ka x k'o fara fila kan o bɛ bɛn 27 ma donc an b'an jija sisan 27 k'o de sɛbɛn saba sɛbɛn cogo la o tɛ 27 a kɔrɔ ye jumɛn 27 a kɔrɔ ye saba sigiyɔrɔma kɔnɔntɔn o tɛ kɔnɔntɔn o fana ye bɛn saba sigiyɔrɔma saba donc nin kɔrɔ de ko 27 ye bɛn saba sigiyɔrɔma saba nin bɛ bɛn saba siyɛn joli ma saba siyɛn joli kelen saba siyɛn saba donc saba a siyɛn x k'o fara fila kan o bɛ bɛn saba siyɛn saba o tɛ i ma an ye nin dugumata in an sera k'ale dilan ka na n'a ni saba la walasa dɔrɔn dugumataw kɛ kelen parce que ni dugumataw kɛra kelen ye o kɔrɔ ye sanfɛtaw fana ye kelen donc dugumataw ye kelen nin kɔrɔ ye sanfɛtaw ye kelen o tɛ sanfɛtaw ye x ka fɔlen fila la o bɛ bɛn saba ma équation bɛ na cogo min na i y'a ye maintenant sisan an mago bɛ x de la joli de kan ka fara fila kan n'a bɛ bɛn saba ma bɛɛ b'a dɔn kaban ko ye kelen mais an b'a ɲini de fɔlɔ a bɛ ɲini cogo di an bɛ nin an b'o lataa nin fɛ yen donc x bɛ bɛn saba k'o dɔgɔya ni fila ye o tɔ bɛ to kelen donc x ye kelen de an bɛ kelen bila yan k'a lajɛ filɛ x tɛ an b'a fɔ x ye kelen yan o kelen ka kelen fara fila kan o bɛ bɛn nin ye joli ye saba foyi t'a la n'u y'a di nin cogo la tan a tɛ bɛnkan min ko a siyɛn n ka sigiyɔrɔma a siyɛn m o bɛ bɛn a siyɛn n ka fɔlen m na an y'o de labaara yan i m'a ye an ye 3 den kelen sɛbɛn ka sɔrɔ ka sanfɛta ninnu fara ɲɔgɔn kan a tɛ o fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn 27 o tɛ ni 27 in an b'o fana yɛlɛma ka na 3 sɛbɛn cogo la a bɛna 3 sɛbɛn cogo la cogo di a kɔrɔ de ko saba sigiyɔrɔma saba o de tɛ saba siyɛn saba ye donc an bɛ saba sɛbɛn k'a siyɛn hakɛya bila a kunna o tɛ donc an bɛ sɔrɔ ka na ni a ye yan sisan a tɛ nin yan
donc ni anoli minta oteni yala dugumataw kɛra kelen ni dugumataw kɛra kelen o kɔrɔ de ko sanfɛtaw ye kelen donc an bɛ sanfɛtaw kɛ kelen y'a ye o kɔrɔ a b'u égaliser k'u kɛ kelen donc n'a y'u kɛ kelen an mago bɛ x de la ma ye x égale donc x bɛ bɛn saba donc fila in bɛ bɔ yen ale bɛ na yan n'a bɛ na n'a taamasiyɛn ye kafoli ye a bɛ kɛ dɔbɔli ye n'a taamasiyɛn ye dɔbɔli de a bɛ kɛ kafoli ye misali la n'a bɛ tan de n'a bɛ tan nin tɛ dɔbɔli ye donc an mago bɛ x de la dɛ donc misɛn fila in de bɛ taa moins 2 kɔrɔ de ko misɛn fila quoi donc x bɛ bɛn saba ni nin bɛ taa sisan a ka taamasiyɛn bɛ yɛlɛma donc a bɛ kɛ saba fara fila kan a bɛ k'o ye i y'a ye donc nin kɔrɔ de ye nin fana donc ni nin bɛ na nin ye kafoli ye o kafoli de bɛ yɛlɛma ka kɛ dɔgɔli ye nin ma kɛra dɔgɔli ye donc a tɔw to kelen nin y'o yɔrɔ jaabi ye i y'a ye a faamuyara a faamuna an ka misali fitinin wɛrɛ di tuguni an bɛna an ka tableau jɔsi tugun dɛ a bɛ ɲɛnabɔ tableau bɛ sɔrɔ bon nin fana n bɛna yirila ko a ka teli quoi nin t'an ye nin na ɲinan san 22 tɛ yan ɔ san wɛrɛ école wulila tuguni n'an nana sigi leçon kelen kan auto répétition i ɲɛ b'a la o ye anw kɛlen ka programme yɛrɛ yɛlɛma ka ban ka sɔrɔ gouvernement ma falen bon an bɛ k'a kɛ tan écoledenw b'a faamu o b'a faamu écoledenw b'a n ko kabako ko do koyi o de la mɔgɔ caman tun y'a laɲini fɛ k'an ka continuer ni cours ye mais olu tun t'a dɔn fana ko a daminɛna ni maliko kuma de fɔlɔ parce que a laban yɔrɔ min yɛrɛ ka gɛlɛn yɔrɔ bɛɛ o ye kalanko de n'o bɛ se ka kala kaban dɔrɔn a banna ni kalan bɛ se ka kɛ kana kaban ma ban wa non o y'a nɔgɔyalen donc nin ko in bɛ cogo min na misali wɛrɛ n'u ye fila siyɛn x o bɛɛ siyɛn fila k'o bɛ bɛn misali la 10 ani 6 ma n'u ye nin misali sugu di k'an ka x ɲini o ka nɔgɔn kosɛbɛ yan an bɛ bɛnkan jumɛn laban bɛnkan ko n'an y'a ye tan k'o kɔrɔ ye ko sigiyɔrɔmali de bɛ nin ni ɲɔgɔn cɛ donc o kɔrɔ ye fila ka x sigiyɔrɔma fila la o bɛ bɛn 16 ma bon x sigiyɔrɔma fila la o kɔrɔ de fana ye ko ka fila sigiyɔrɔma x la donc nin kɔrɔ de ko fila siyɛn fila ani x o tɛ donc x den fila o bɛ bɛn 10 ani 6 ma o tɛ donc fɔlɔ an tun y'o kɛ ni plus ma ye ni zena ta ye sigiyɔrɔmali ye donc n'a bɛ tan an bɛ 16 an b'a essayer k'o sɛbɛn fila sɛbɛn cogo la jumɛn ka nɔgɔ an ka taa 16 a filɛ fila sigiyɔrɔma fila o tɛ 4 ye sigiyɔrɔma fila nin fana tɛ 4 ye 4 sigiyɔrɔma 4 o ye 10 ani donc o kɔrɔ ye 16 bɛ fila sigiyɔrɔma joli fila siyɛn joli ma 1 fila saba 4 fila siyɛn 4 donc nin kɔrɔ de ye o bɛ bɛn fila siyɛn 4 n'o tɛ dugumataw kɛra kelen mais an ma bali k'u kɛ kelen y'an kun fɛ o e ma ye dɔ nana sanfɛ a siyɛn hakɛya nana sanfɛ donc ni dugumataw kɛra kelen o kɔrɔ de ye implique o kɔrɔ ye sanfɛtaw fana ye sanfɛtaw ye kelen donc yan a lajɛ x den fila o ye 4 ye x den kelen joli a bɛ n'a fɔ sɛfan den fila o ye 4 ye sɛfan den kelen joli ou bien sɛfan den fila o ye 40 ye sɛfan den kelen joli o tɛ 20 yan e bɛ sɔrɔ cogo di i ye 40 de tilan sɛfan den fila la o ou bien o bɛ cogo min na n'a mago bɛ x den kelen na n'a mago bɛ x la hakɛ min filɛ nin ye bɛnɲɔgɔnma kɔfɛ nin ne tɛ bɛnɲɔgɔnma kɔfɛ yan a b'ale tilan hakɛ min bɛ sidɔnbali sigiyɔrɔma min bɛ bɛnɲɔgɔnma kɔfɛ a b'ale tilan hakɛ min bɛ sidɔnbali sigiyɔrɔma i y'a ye le nombre qui est derrière l'égalité divisé par le nombre qui multiplie l'inconnu hakɛ min bɛ bɛnɲɔgɔnma kɔfɛ a b'o tilan hakɛ min bɛ sidɔnbali sigiyɔrɔma
Voilà. Misala sɛfan den fila o bɛnna 40 ma. Sɛfan den kelen ye i m'a ye den kelen donc den kelen den fila de dun b'a bolo an mago bɛ den kelen de la donc f'an ka nin an ka fila bɔ yan ou bien kan fana kilan fila a bɛ bɛn 40 k'o kilan fila la a bɛ bɛn 20 ma donc yan sisan x den fila k'o kilan 4 na o b'a yira ko an ka x kelen bɛ bɛn 4 k'o kilan fila la o tɔ bɛ to fila ye donc x bɛ bɛn fila de ma sisan x x bon n'i ye fila bila yan n'i ye fila bila yan a bɛ kɛ fila sigiyɔrɔma fila o joli 4 donc a bɛ kɛ fila siyɛn 4 o bɛ bɛn fila siyɛn 4 bon nin fana ye nin prévu de hali defusale kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma corriger fɔlɔ defusale kɔnɔ sisan n'u ye nin d'aw ma ni e y'a kɔrɔ kɛ tan ni e ye x égale 2 sɔrɔ kana foyi kɛ nin bila yan dɔrɔn filɛ fila sigiyɔrɔma fila k'o kan ka bɛn nin de ma o tɛ donc fila sigiyɔrɔma fila o ye fila siyɛn 4 o bɛ bɛn fila siyɛn 4 ma ba donc nin tun ye a misali dɔw ye o tɛ o don donc a bɛ kuncɛ ni min ye o ye temps siyɛn hakɛyaw ye la puissance de 10 bon temps siyɛn hakɛyaw la o ni ninnu bɛɛ fana ye kɛcogo kelen bɛnkan kelen dɔrɔn de b'a bɛɛ kɛ yala a bɛ ye ka ɲɛ non a bɛ ye donc temps siyɛn hakɛyaw bɛnkan dɔw b'olu la mɔgɔw k'o dɔn tɛ temps ye n'a ye fu ye jateden fɛn fɛn sanfɛ o bɛ bɛn kelen de ma kelen fila a siyɛn gansan o kɔrɔ ye fu quoi gansan o fana bɛ bɛn kelen ma kelen wolonfila siyɛn gansan o fana bɛ bɛn kelen ma donc jateden fɛn fɛn bɛ yen ko a siyɛn gansan o bɛ bɛn ni kelen in na tɛ kɔrɔ ye foyi t'a kunna donc temps siyɛn kelen o kɔrɔ de ye ko temps sigiyɔrɔma temps den kelen dɔrɔn tɛ maintenant temps siyɛn fila o kɔrɔ de ye temps sigiyɔrɔma temps o bɛ bɛn kɛmɛ ma o tɛ donc temps siyɛn saba o kɔrɔ i bɛ kelen sɛbɛn dɔrɔn ka fu saba jigin a kɔfɛ a banna i y'a lajɛ temps siyɛn fila an ye kelen sɛbɛn an ye fu joli jigin fu fila donc siyɛn hakɛya min bɛ a b'o fu hakɛya bila a kɔfɛ ni fu kelen o kelen nin ye temps de ye quoi donc yan ta an bɛ fu saba bila a kɔfɛ ni don an bɛ fu joli jigin fu wɔɔrɔ kelen fila saba 4 5 6 kelen fila saba o ye kɛmɛ o bannen kelen fila saba o ye ba o bannen ni an dɔ ye miliyɔn donc miliyɔn kelen donc ni miliyɔn n'a fɔra ko miliyɔn kelen dɔrɔn n'i tɛ fɛ ka nin bɛɛ sɛbɛn n'i y'a sɛbɛn ta a bɛ bɛn ka temps kɛ ka wɔɔrɔ bila sanfɛ a banna temps siyɛn wɔɔrɔ o de bɛ bɛn miliyɔn kelen ma temps n'i ye temps sɛbɛn temps k'o sigiyɔrɔma temps k'o sigiyɔrɔma temps k'o sigiyɔrɔma temps k'o sigiyɔrɔma temps o de bɛ bɛn miliyɔn kelen ma voilà donc nin ye nin kɛcogo ye donc a bɛnkanw la a bɛɛ ye kɛcogo kelen temps siyɛn fila k'o sigiyɔrɔma temps siyɛn 5 an yɛrɛ k'a lajɛ dugumataw ye kelen ye bɛnkan b'a ko cogo di a ne ye k'o sigiyɔrɔma a me o tɛ a bɛ bɛn a ka ne fara me kan donc o kɔrɔ an bɛ joli sɛbɛn yan fɔlɔ an bɛ temps sɛbɛn an bɛ fila fara 5 kan o bɛ bɛn temps sigiyɔrɔma 10 wolonwula o tɛ ka foli de bɛ yan nɔ o tɛ nin kɔrɔ de ye temps o tɛ k'a sigiyɔrɔma 10 kelen fila saba naani duuru kelen ma jɛ o tɛ nin kɔrɔ ye kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula i m'a bɛɛ kelen a bɛɛ kelen nin kɔrɔ de ye o tɛ a bɛɛ kelen n'u y'a d'aw ma tan tuguni wolonwula nin ye sigiyɔrɔmali de ye
o tɛ an ka na an ka ɲɛfɔli la yan nɔ mɔgɔ min y'a sɛbɛn ko 7 sigiyɔrɔma 10 7 10 a bɛɛ ye kelen awɔ a bɛɛ ye kelen o tɛ voilà donc 7 sigiyɔrɔma siɲɛ 2 ko sigiyɔrɔma 3 siɲɛ 5 voilà donc minnu dir'i ma sisan k'i ka nin kɔrɔ kɛ a ka nɔgɔ sigiyɔrɔmali de don jateden minnu ka surun ɲɔgɔn na an b'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ an bɛ nin an b'o ni 7 gɛrɛ ɲɔgɔn na 3 ni 7 ni o ni nin gɛrɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye tɛ o ye sigiyɔrɔma 10 siɲɛ 2 o ye sigiyɔrɔma 10 siɲɛ 5 an bɛ foyi kɛ an ye nin an y'o de falen i m'a ye an nana nin de ye yan ka na nin de ye yan tɛ n'a bɛ tan nin kɔni bɛɛ b'a dɔn nin bɛ bɛn 21 bɛnkan ko cogo di yan dugumataw ye kelen donc an bɛ sanfɛta fara ɲɔgɔn kan tɛ nin bɛ bɛn 21 10 siɲɛ 7 o la ni kalan sera 9e na a banna quoi a banna pewu an kan ka ni min kan ka kɛ docteur ye o kan ka doctorat daminɛ depuis 10e parce que o y'a sɔrɔ a bɛ nin bɛɛ dɔn ka ban ni min bɛ fɛ ka kɛ physicien ye ka taa motɛrɛmafɛnw ni olu kan k'o daminɛ depuis 9e ni minnu bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔw ladamubagaw ye ECM maîtres bɛɛ kan ka daminɛ depuis 10e de la mais an bɛ taa an taw daminɛ depuis 11e filijuguba de bɛ yen donc nin tun ye ka ninnu walanda ninnu dɔw ɲɛfɔ bakuruba la voilà donc fɛn wɛrɛ t'a kɔfɛ bilen ni ye leçon kelen bannen voilà donc maître bɛ se k'a ɲɛfɔ tan 2 3 ka foli dɔ bɔli voilà donc bi nin sɔrɔ cogoni ninnu an tun ye dɔɔnin ɲɛfɔ olu voilà donc ni mɔgɔ ma min faamuya la k'a bila commentaire la ni tun ye puissance leçon ye ok DMS-TV walanda filɛbagaw a walanbolo filɛbagaw ani DMS-TV school filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun an ni Azizi bɛ na ni jamukan in sigi pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na denmisɛnnin minnu bɛ école la an bɛ ka kɛ bamanankan na pour que u fana bɛ se ka faamuya don n'a nataw la parce que n'i ka kan n'i y'a don ba la ne bolo a bɛ se ka tagaɲɛ caman fana di i ma donc bi ta tun ye puissance d'un homme naturel ni a yɛrɛ y'a sɛbɛn cogoya min na jatedenw gɛrɛgɛrɛw ka se donc m'a dɔn a ye caman faamuya la donc ni kumakan laban fana bɛ o la Azizi n'i b'a fɛ ka min fara nin kan sɔnni an ka jamukan datugu bi ala mɔgɔ ni minnu bɛ k'u denw kalan ni courage t'u la kosɛbɛ i b'a ja ta i b'a yira la ni den bɛ bamanankan mɛn dɔrɔn salam o de la n ko bamanankan ka teli kosɛbɛ maître minnu bɛ kilasi kɔnɔ u ka leçon titiri kɛ tan u k'u gɛlɛya ka kelen kelenninw ɲɛfɔ walasa ka dayɛlɛ ekɔlidenw k'a faamu a kun de ye ekɔlidenw k'a faamuya a kun de y'o ye n'i bɛ fɛ mɔgɔ ka fɛn faamuya a b'a faamuya cogo min na n'a hakili i b'a d'a ma o cogo la a banna donc an bɛ se ka nin de fɔ donc bɛɛ lajɛlen folen don ko a ye mɔgɔ fana k'u sen don a kɛlɛ la n'Ala sɔnna ok an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen minnu tun bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS-TV ka walanbolo sanfɛ DMS-TV sanfɛ